بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على خلق الله سيدنا محمدا وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، آمين. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة في دين الله تعالى. An badenw, ni Ala sɔnna ka bɛn le 8 mars l'année 2020, nin ye an ye an bɛɛ nana a n'an ka dugu la min ye duguni kɔrɔ ye, Bame kɔrɔ. An bɛ a dugu kɔnɔ yan, alhamdulillah. An bɛ tournée de la yan Ala ka diinɛ bara cili sira kan. An bɛna bɔ duguni kɔrɔ dugu kɔnɔ sisan k'an gosi sokura ma, inshallah. Su in na, an bɛ wajuli la yen. Suro an kun bɛ Falakungo kunna, sini su an kun bɛ Ginibilenni la, n'o ye Murula ye. Ayiwa, i k'a dɔn, o kɔfɛ su an kun bɛ bɔda la Laji ka buguda la. Su in na, an bɛ sokuranin na, insha Allahu rabbi. Ɔ, nin an ye labɛn la ta ka bɔ yan ka taa Ala ka diinɛ ɲɛfɔ ye. Ne bɛ Ala deli, se bɛ Ala min ye, fanga bɛ Ala min na, Ala min tulo da ka di, Ala min ɲɛ da ka di, Ala min ye Alaw ka Ala ye, min y'a daminɛ n'o b'a laban, ale de ye kelen ye. Ale fɔlɔla kelenya la, a bɛ laban kelenya la, wa foyi tɛ yen n'ale tɛ. Fangatigiw ka faama don. Ala, se tɛ anw ye. Ala, fanga tɛ anw na. Ala, dɔnni tɛ anw na. Ala, anw tɛ foyi, anw tɛ se foyi la fɔ e Ala. Ala, an da ma an damakasi la. An bɛ dugu min na, duguni kɔrɔ, Ala k'a barika. Duguni kɔrɔ, Ala k'a jidi. Ayi, amina fɔ. Amin. Duguni kɔrɔ, Ala k'a wasa. Amin. Duguni kɔrɔ jugu, Ala k'u ta tiɲɛ. Amin. Duguni kɔrɔ foro, Ala k'u ɲa. Amin. A mɔgɔ jugu minnu bɛ yan, tiɲɛnikɛlaw, Ala k'u bɛɛ ta tiɲɛ. Amin. Ala ka dugu in kisi. Amin. A dugu mɔgɔ, Ala k'u bɛɛ. Amin. Ala k'u bɛɛ. Amin. Ala ka samiya ja. Amin. Ala ka tilema ja. Amin. Ala k'an ka misiw caya. Amin. Ala k'u jidi. Amin. Ala ka sagaw caya. Amin. Ala k'u jidi. Amin. Ala ka baw caya. Amin. Ala k'u jidi. Amin. Sɛw ni kamiw, Ala k'u Amin. caya. Amin. Ala k'u jidi. Amin. Baganmisɛn bɛɛ, Amin. Ala k'u caya. Amin. Ala k'u jidi. Amin. An ka musow, Ala k'u caya. Amin. Ala k'u jidi. Amin. An denw, Ala k'u caya. Amin. Ala k'u jidi. Amin. Aw minnu y'a ka baara bila an nɔfɛ, Ala k'aw dɛmɛ. Amin. Ala k'a dɛmɛ. Ala kana kɔrɔbɔ. Ala kana kɔrɔbɔ. An bɛnkaw, Ala ka hɛrɛ k'u ye. An bɛnkaw, Ala k'u don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. An bɛn, Ala k'u don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. An ka dugutigi, Ala k'a mɛn an kɔrɔ. Ala ka kɛnɛya sabati. Alimami, yarabi, Ala k'a mɛn ɲɛfɛ. Ala k'a mɛn ɲɛfɛ. Ala k'a yɛrɛ ka kɔmɔ ɲuman ye kira jati kama, maa ɲuman bɛɛ kama, bijayi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. An bɛɛ ka jɛ ka ya kɛfi ya kɛfi siɲɛ 7 kala. An ka jamana ye Mali ye. Mɔgɔ minnu y'a ɲini k'an ka jamana faamaw ta tiɲɛ, n'o ye sɔrɔdasiw ye, mɔgɔ min y'a ɲini k'an ka jamanadenw mago sa, o dogolen don, bangelen, Ala de b'olu dɔn. An bɛ jɛ k'a fɔ ɲɔgɔn fɛ. N'an ya kɛfi siɲɛ 7 kɛ ɲɔgɔn fɛ, an bɛɛ b'an bolo ci dugu ma k'a ɲini jamana jugu, Ala k'a bɛɛ ta tiɲɛ. An ka jɛ k'a fɔ ɲɔgɔn fɛ: ya kɛfi, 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 ya kɛfi. A tɛ wuli, an ka taa. Alhamdulillah, Ala ka ɲi. Continuez, continuez, continuez kɔnɔ. Fatumata furukɛ wele na, Aisha furukɛ wele na. A ye to a ye furancɛ don. Dɔɔnin fara i ta la dɛ. O gɛrɛla an na kojugu. Voilà, c'est bon. Voilà. Alhamdulillah, an bɛ Ala fo ka Ala barikada, an bɛ Ala waleɲuman dɔn. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hali, an bɛ Ala tanu ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn. Bi ni Ala sɔnna an nisɔndiyalen bɛ an ka karamɔgɔkɛ fɛ yan, an'an ka mɔgɔdɔn belebeleba n'o ye Musa Bala ye Mariko Dugunikɔrɔ Sukura la. An kun y'a fɔ a ye k'a fɔ an bɛ Dugunikɔrɔ dugu kɔnɔ, an bɔra Bɛnkadama fɛ yen ka na. Alhamdulillah, an ka karamɔgɔ fɛ yan n'an bɛnkɛ fɛ yan n'o ye Musa Bala ye. An b'a ɲini Sukuralakaw fɛ su in na an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan, an ka ɲɔgɔn dɛmɛ su in na, an ka se ka dakuruɲɛ damadɔ fɔ nin dugu in na yan. O bɛ kɛ nɔrɔ ye, o bɛ kɛ dalilu ye an bɛɛ lajɛlen bolo. An tɛ dɔwɛrɛ aw den kɔ, n'a y'an minɛ ko a den a bɛ lafiya sɔrɔ, mɛ n'a y'a minɛ ko mɔgɔ wɛrɛ ta dɔrɔn a b'a jɛ. O tuma n y'a ɲini Ala fɛ, an nali Ala k'a kɛ hɛrɛ ye dugu la, du in Ala k'a kisi, dugu in Ala k'a kisi, Ala k'an don da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ, Ala k'an faga sanga maraw la, Ala k'an faga sanga maraw la, Ala ka samiya diya an na, ka tilema diya an na. Jamana bɛ gɛlɛya dɔ kɔnɔ, an b'a ɲini naba bɛɛ fɛ, mɔgɔ o mɔgɔ bi yan, an bɛ ya kɛfi fɔ ɲɔgɔn fɛ siɲɛ 11. A 11 na an b'an bolo ci dugu ma k'a fɔ Mali sɔrɔdasiw janfabaw, Mali faama ɲumanw janfabaw, Malidenw janfabaw, k'an bila ɲɔgɔn na ko Ala k'aw bɛɛ ta cɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ bɛ k'a ɲini jamana in fitinɛ ka wuli a kɔnɔ, Ala k'i mago sa. An mago bɛ basigi de la jamana in kɔnɔ. O tuma an b'a ɲini muminuw fɛ ani muminatiw fɛ, an ka ya kɛfɛ kalan ɲɔgɔn fɛ siɲɛ 11. A 11 na i sigilen i sigiyɔrɔ la, i bolo walo dugu ma k'a ɲini jamana in jugu ta ka cɛ. Jamanadenw sɛgɛnna dɛ. An ka Mali sɔrɔdasiw bɛ kan ka faga don o don, Malidenw bɛ kan ka faga don o don, fulaw bɛ kan ka faga don o don, dɔgɔnɔw bɛ kan ka faga don o don, Malidenw bɛ kan ka faga u yɛrɛ ka bolomafɛnw nɔfɛ don o don. O tuma an ka to ka Ala wele nin kɛnɛ ninnu kan walasa jamana in ka se ka bɔ bolo la. An y'a ɲini Ala fɛ, jamana in Ala k'a kolo suma. An bɛ dugu min na, dugu kɔnɔ, Ala k'a taa ɲɛfɛ. Banikɔ bɛɛ Ala k'an don da kelen fɛ, ka bɔ da kelen fɛ, Mali k'a kolo suma, kira bonya kama, sallallahu alaihi wasallam. An ka taa fɛ, ya kɛfi, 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 ya kɛfi. An y'a ɲini Ala fɛ, jamana Ala k'a kolo suma. An ma nin kɛ foyi kama faso kɔ, an faso tɔɔrɔ la, an faso ɲɛni, jamanadenw bɛ kan ka faga cogo bɛɛ la. Komi ni mɔgɔ min ka mɔgɔ ma sa, o t'a dɔn fɛn bɛ se. N'o tɛ Kati, Bamakɔ Kati du si tɛ yen, muso tɛ filiya tɛ du min na, muso filiya tɛ. A bɛɛ mɔgɔw bɛ kan ka faga n'importe comment. An y'a ɲini Ala fɛ, jamana Ala k'a kolo suma, jamana Ala k'a jidi, jamana k'a kolo suma, jamana k'a basigi, samiya k'a diya na, tilema k'a diya na. An yɛrɛ ka forodonnaw Ala k'u ta cɛ, Ala k'u ta cɛ, Ala k'u jigi tigɛ, kira bonya kama, maa ɲuman kama, sallallahu alaihi wasallam. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ne bɛ kuma ni kuranɛ tigi de ye Aliyu. Bisimila. Ne bɛ kuma ni karamatigi ni ye Aliyu. An bɛ bisimila. Muhammadu bɔla Magando min dɛ Aliyu. An ye bisimila dɛ. Ngoninkɛla ka kira bisimila. Alubadere ale na. Tola halibadiri alina sangare ngane bisimila. Tawakale badiri alina sangare amin bisimila. Muhammadu dona Madina onelangala gakira bisimila. Sangare amin bisimila. Tola halibadiri alina sangare ngane bisimila. Sangare amin bisimila. Nebe kumani Kurani tigede aliyo. Amin bisimila. Nebe kumani adisa tigene aliyo. Amin bisimila. Abaningo kono kuna wolo kodo aliyo. Amin bisimila. Asira koro kauga nangama kodo aliyo. Amin bisimila. Daramani de kuna wolo kodo aliyo. Amin bisimila. Adoningoro kauga nangama tewa aliyo. Amin bisimila. Ba awala nangama de tewa aliyo. Amin bisimila. Subaga jogolo maloba kalifa do aliyo. Amin bisimila. Mori jogolo maloba kalifa do aliyo. Amin bisimila. Fama jogolo lebu baga tewa aliyo. Amin bisimila. Subaka oka sira bila bide aliyo. Amin bisimila. Subaga jugu kasira bila unye bi aliyo. Amin bisimila. Duningora kono soningora la bi aliyo. Amin bisimila. Afuro dono kasira bila bide aliyo. Amin bisimila. Soningora sona kuna wolo la bi aliyo. Amin bisimila. Jali masaya so tuka bujabi la bi aliyo. Amin bisimila. Aw manga sirifi muso yewa aliyo. Amin bisimila. Tandi Fatuma haidara kodo aliyo. Amin bisimila. Sirifi udona soningora ya bi aliyo. Amin bisimila. Wani basa bida jadi kela ula aliyo. Amin bisimila. Dara ali bodo udu kele la de aliyo. Amin bisimila. Wani bola mbamuru tigi de aliyo. Amin bisimila. Soningora kono mugadamu bifo aliyo. Amin bisimila. Musa mariko de ima kono kame aliyo. Amin bisimila. Mariko ingelanga nanga mafede aliyo. Amin bisimila. Iga kanu magedala kanu yede Musa yo. Amin bisimila. Ngone bifo sangare kanu na de aliyo. Amin bisimila. Soningura koga dugo tiki aliyo. Amin bisimila. Ne bifo iga sangare kanu kama aliyo. Amin bisimila. Ngoni ngoni nye bisimila ye bi aliyo. Amin bisimila. Amin nyomo zoro pere baina bi aliyo. Amin bisimila. Sini sogo made abilagale bo aliyo. Amin bisimila. Tola hali badire alina sangare ane bisimila.